Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare الحمد لله الكائل في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على بدر الهاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أم بدين تبصير فلا جبا وملكنا ملكو كان كوفو كولي مدو ساني واتي أو كان يمدللا كعلى تنو على مينكو أكاكوراني باكونا كو محمد إما تشيفو يكو صنفنا كرا هنا كسدان فن بلا جلما كشيني نما كو نيني الله في أكاكدان فن ولا سهرما كمحمد كدو أني أسمو سانو iwajulu kena kono ambawla doniya kafo ambe Côte d'Ivoire jamana kan dugula koroko krenkreniala Fédération pour un kono silamaya demeton jakuluba mbe jiye kono jamiiya to Ansarudin obulo fara mbe koroka ka fe Fédération pour kono lada do ube nyini ke amfana karamo fe Sayyidu Sharif Usman Maran Haidara akadenkelendu uma memina silamaya nyeda nyumangira ukamara kono inantai lada timera ka be février kaloma samba fla ani mugani woro angarjige dona ankaramo ani ankaramo denkela Sayyidu Sharif Ahmad Tijani Haidara tama inkonna la niaye ngaranka silamaya demeton jakuluba mbe no ankaramogo bismillah len koroko surafana to dune la selikene basigira no ye mauludu neye bara inundo na ni maba welele onka bonya kuma uye angaje ankulu sheria nyogon fe Yambal shar botawana ajaranye kulchalo dem kulchachi rimepe kulchal pansabu chon gilebe songnim pale kagmane kulchal ka ta kagna o yemi kana wajibi ke tunna e kalmo na opio u ka u ku nyero ka ta o ma kagna ka ni kalmo fe ka jo ke duye awol ka bonya du kala awol fala ko lu senekala o fala yeliro fala o lu senekala ka balo be pan zango ma fala asanji maji simaka selanya kala kino yer ka we ma unyer ga pio makagna nyer kurgo le mkolele ukenye gitaba o bonya le dia de bebe se la via tuna de bebe se la soroke tuna du se ga nyasma tuna ale o do ni ne antal be du kule du banamen nale antal be abia du kule anga darke abiela amatar nta du kule na re anga da du biela o ale ta du ana du la mini be ngene nywa ukai ambalma fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka fori sinsin an ya imamu kan fɛn o fɛn bɛ wara siraso kanuruba jara k'an magbɛn ka se dugu na yan bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fori kɛrɛnkɛrɛnyama ka di an karamɔgɔ ma a n'a ka jama n b'o bɛɛ lajɛlen fo o bɔra hɛrɛraso ka n'an fɛ yan ka no sigi herara alamo kerai karamo mana duawo kan fe ambi ambe fengo fenyina fe wole duawo we amana fengo fenge ka baraga duaran cira horoma Allah kan amun rabbe yan ambe duawo ke an karamo fana yi lor mbo bo le fo ibe duawo ke nabaga fana be duawo ki ka he dara denjefo anana joao kayanye ka joao mla fengo feng nana angoyani ka hera ke biela jeni nya lamo keranye ala fo ka ala bargada ka sig ka ala fo ka ala walmalo ka nyenyer ka nifre nazeo ka ana dafa dugu be ko fo o munu sona ka ne soro ka tan jo dawda ke pare e dara denje kumbel nyarmayala mba ala fu ka bargada ale min nana an fe ka bi alamsan bo alamsa bela ale min nana an fe ka an kuran yele bo kuran yele tora ale min nana ka an ya dugu bo firila
k'a dugu bɔ sɛgɛ la an bɛ Ala fo k'a fo Aidara denkɛ tɔgɔ wele an dara Ala k'a kɛ an fɛ hɛrɛ diɲɛ lahara sigi mɔgɔ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnen la an ye kɔrɔkɔ k'al fo ka Tijani fo k'a bɔra Bamakɔ hɛrɛra ka na an fɛ hɛrɛra Ala k'a ɲuman segin hɛrɛra an nana an fɛ a diyara an ye Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye hali bi Ala k'an fanga sa kora an bɛ poro 1 ka section dugu dɔ la bi Siraso mara la sous section de Ɲayiri kan vraiment ne tɛ se ka kuma bi kosɛbɛ quoi ni nisɔndiyala ka tɛmɛ nisɔndiyalen an bɛ foli daminɛ an ka national la Adama Sako a n'a ka vice président Ɲangadu a yɛrɛ b'an bolo kɛnɛ kan yan n'an bɔla yen an bɛ fédéral fo poro 1 Siri Mama n'a bolominɛ ɲɔgɔn n'o ye an ka grand frère ye Samake ka fara bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnen na an bɛ Tijani fo Cheikh Amar Tijani Haidara k'a Haidara kunu k'a Haidara bi k'a Haidara kunu k'a Haidara bi an ni Tijani famana 2022 ka nɔgɔba an ye Ala deli Ala k'a yeli caman yira an na Ala sɔnna tugun ka nɔgɔya dɔ kan dugu Tijani tilala kanuna ka n'an balolen sɔrɔ anw lafiyalenba an bɛ dugawu kɛ Tijani ye Ala k'a n'a simaya yarabi a bɛ fɛn fɛn nɔ yarabi hɛrɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen latigɛ an b'a fɔ ɲɛrigakaw ye k'u ni ce u yɛrɛ ye nka an b'an ka modérateur ka kuma dɔ la segin ko ka nin kɛ histoire ye k'an bɛna fama ɲɔgɔn wɛrɛ ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana o kɛ ɲɛrika an ka layidu ɲini an karamɔgɔ fɛ san o san a kana sen jɔ an na an b'a ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ ɲɛrika ye fɛn min k'an fama yama o de tun ye sirako ye pour que an ka na ya président ka délégation dɔw wuli ka na sira filɛ a ka sɔrɔ an karamɔgɔ kulu bɔra yan a ko an ma ko an kana na filɛ ko sira ka ɲi samiya fɛ an delila ka tɛmɛ a fɛ a tɛmɛni tun ka gɛlɛn kosɛbɛ o la an b'a ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ ɲɛrika ye fanga min b'an kunna a ka sira ɲuman bɔ ka bila yan na ni Ala ma ko wɛrɛ k'an na an b'a ɲini karamɔgɔ fɛ san o san a kana a sen jɔ an na yan n'a ma se ɲɛrika aw bɛ se kɔrɔkɔ a nɔfɛ an b'o ɲini an karamɔgɔ fɛ ka d'a kan dugutigi i denw ani dɔgɔninw an faralen bɛ ɲɔgɔn kan baara min na o de ye karamɔgɔ ninnu nɔfɛ tugun ye k'a ɲini Ala fɛ an ka président ko ten kɔrɔkɔ a n'a mara bɛɛ an ka layidu min ta ko an ka segin a kan karamɔgɔw ye layidu de a bɛ kurakuraya an ti sɛgɛn a la san o san an karamɔgɔ Sherif Usmani Madadi Aidara an k'a ɲini a fɛ a ka den dɔ di an ma wa a bolo bɛnna min ma bi o ye an karamɔgɔ Cheikh Ahmad Tijani Aidara ye an tun ma dɔn mara kɔnɔ yan an ka président fɔ fana an mɛnna ɲɔgɔn kan kɔrɔkɔ an tun ma dɔn an mɛnna wajilu la an mɛnna baaraw la tumana min na an sera karamɔgɔ ka denw ma bi an bɛɛ kɛra kɔrɔkɔ mɔgɔba dɔ ye Ala ni olu kama an b'a ɲini Ala fɛ o jɔyɔrɔ min kalifara président ma Ala k'a kun a si la a ka layidu min ta karamɔgɔ ninnu ye a timɛli se Ala k'o nɔgɔya an n'a ye alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ a Seyidu Sharif Ahmad Tijani Haidara a ye kuma ta ni ka foli bila kɛnɛ labɛnbaw ni nabaw bɛɛ lajɛlen na ni ka sɔrɔ ka laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ min bi an ɲugu diɲɛ na k'an su ka kɛ lahara ɲinini ka jogo ɲumanya kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ an kelen kɔfɛ ka Ala tɛgɛ ɲini ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ani nin kalan in daminɛlen ni o setigi Ala tɔgɔ ye kisi ni nɛɛma a n'a ka barika a ko jidi alakira ba kan n'o ye Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sodinɛ sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ne ni aw ye o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka bɛɛ fo kɛnɛ in kɔ Islamiyya ka foli k'a ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan
ala kana hamu nɔgɔya amin ala kan sago d'a ma amin ala ka n ka laɲiniw sabati amin ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya ala ka n'aw kɔrɔta amin ala ka n'aw wasa amin ala kana an malo ala kana an labila amin ala kana an dɛsɛ amin ala kan san yɛrɛ kɔrɔ amin ala kana an siri danfɛn na amin ala k'o kɛ ka alaya kama amin ni ala kira hɔrɔma ye amin sɔla muhammadin wa alihi wasalim idra alhamdulillah naam an bi an badenw fɛ yan oh ka bɛn le 12 février nam 2026 odo bani ɲɛɲɛ ka aha a dugutigi nam ani ka fara a imamuw kan aha ani ka fara an baw kan nam ani kɛnɛ denfaya dira minnu ma oh o y'an bonya ha an kun bɛnna dugu in kɔnɔ nam ni bonya ye ni karama ye achama dugutigi ye minnu kɛ oh a ma dogo ka dunanw fana nam ni misi ye wallahi ani bololafɛnw ye che ani balow ye nam ko ka dunanw kunbɛn allahu akbar idra a sara bɛ ala bolo bati bulu idra a ko a dabɔra mun kama mm ko ka dugawu kɛ a ka dugu ye che a n'a ka dugu denw ye allahu akbar a b'o cogo kelen fana na nam an ka parew mm ani mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ donna aha jamiat ansarudin islami fɛ nam nin baara in na oh o sara bɛ ala bolo bati bulu idra baara di min ma nisɔndiyara che ala ko de bɛ yen wallahi puis mɔgɔw de b'a kɛ sigi tuma dɔ la parrainage min mɔgɔw bɛ content mm olu bɛ yen allahu akbar mais ala ko nɔfɛ ko nisɔndiya sɔrɔ ta oh o bɛ sɔrɔ ala ko maa yɛrɛ de la allahu akbar idra an b'a fo sigi k'an ka imamu fo mm olu minnu bɛ silamɛ jama ɲɛfɛ oh ko u ka maraw nam a kɔnɔ hɛrɛ bɛ ala bolo mm silamɛya jidi oh a tiɲɛ ka ala ko sabati amin alason kɔfɛ k'an ka marraine fo nam ka an baw bɛɛ fo che nin kɛnɛ in kan allahu akbar bɛɛ ye bonya minnu kɛ nam bɛɛ sara bɛ ala bolo bati bulu a idra bɛɛ kɛra mm ala tɔgɔ la che diinɛ tɔgɔ la oh n b'a dɔn jɔn bɛ fɛn o fɛn kɛ o ala kama nam siga foyi t'a la i b'o sara dafalen sɔrɔ i yɛrɛ ye allahu akbar ubike o la anw nisɔndiyara kase u y'an kunbɛn tɔgɔ min na oh an yɛrɛ ka wulili ye o tɔgɔ kelen in de ye allahu akbar jamiat ansarudin islam nam kɔrɔkɔ ani a maraw oh a san jɛnyana nam u b'a ɲini sejidi sharif osman madan haidara fɛ nam a ka den dɔ di aha minnu bɛna fara u kan che u ka mara dɔw kɛ nam ni minnu nɔgɔyara allahu akbar ala sɔnna mm o y'o min laɲini an filɛ o laɲini kelen in de kɔfɛ odo bani kabiri ka kɔn anw ye an balimakɛ seyid muhamad almadani nam ale de ye nin baara in daminɛ ka nin sira in bɔ ka to ninnu tigɛ an ye wallahi alhamdulillah nam an bɛ ale de nɔ na odo bani ɲɛnamaya yɛrɛ bi tan ange waati kow don mm o de la jɔn man ka sumaya fiyewu aha jɔn kan ka teliya allahu akbar ko badiru nam fa innal mauta aha la shakka nazilu sige allahu akbar kan ka teliya aha ni kan ka min kɛ nam ko kɔn an ma aha ala ko baara la wallahi diinɛ ko baara la jin o sabu ka da kan ko an si kana siga saya kɔni bɛ na allahu akbar ubike n'a y'a sɔrɔ e min ma kɔn aha ka bilataw bila i yɛrɛ ɲɛ nam e de bɛ kɛ nimisatigi ye ah bani ubike wa maa caman bɛ tan de oh maa caman bɛ tan wallahi ŋaniya ɲuman b'u kɔnɔ koyi nam k'a fɔ don dɔ la a bɛ dilan ah o b'an bɛɛ kɔnɔ che kolo dɔ bɛ na don dɔ la n b'a falen nam o b'an bɛɛ kɔnɔ allahu akbar mɛ kuma ye min ye aywa yala a falen do b'i sɔrɔ yan wa ah bani ha i yɛrɛ kɛlen don ka miiri ka waati jan min bila i yɛrɛ ɲɛ yala o bɛ sabati wa sige idra kuma bɛ yan de allahu akbar wa nin de ye dusukun caman ja nam ka dusukun caman ɲina ala kɔ ange n'i b'a ko ɲini a bɛ sɔrɔ yan de allahu akbar hakimu dɔ b'a f'i ye nam ko dusukun jara ni koɲɛ 4 ye sige idra nin b'a kɔnɔ allahu akbar tulul amali nam ka waati di i yɛrɛ ma ah
ka nata di yɛrɛ ma ko ni ye sɔrɔ dɔ kɛ n bɛ yɛlɛma kɛ namara dɔw bɛ yen ne b'a la n ma nafolo dɔw de kafo ɲɔgɔn kan n'olu sɔrɔla n bɛ n bolo fila bɔ mɛ kuma yɛrɛ ye min ye f'i k'a faamuya yala n'i ye nafolo ninnu fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ sɔrɔ ka bɔ a la nafolo in yɛrɛ o a fɛn o fɛn e kɔnɔ yala i ka bato minɛlen don o kan wa kuma bɛ yan de la ni namara ye bi ɲɛ a taa sini ɲɛ a y'a janto n na dɛ wali hakɛ kana sɔn a ka don i ta la ka se t'u ye sabu fɛn min ti to yen fiyewu o ye wali hakɛ ye ale ti to yen dɛ diɲɛna ya wa i ma lahara ala ɲɛ kɔrɔ a bɛ minɛ a bɛ segin a tigi ma a mana kɛ segin cogoya ye o segin cogoya ye ni nin dɔnna an fɛ i man ka sɔn wali nafolo ka détourner i fɛ bilen fɛn o fɛn ye walita ye hakɛw to a tigi bolo ko n'i yɛrɛ ye adamadenya gulon b'o de la cɛ minnu kulen don n'u yɛrɛ ye olu de ye ɲɛfɛmaw ye an k'an janto nin na kana sama maa si ka hakɛ nɔfɛ n'o tɛ e de ye dɔgɔman ye madama i bɛ ka dɔ ta minɛ ale bɛ e ni san de cɛ hali n'i ye cogo kan y'a ta ye tari ma faamu o la k'a fɔ n'i ye sɔrɔ dɔ kɛ walima la n'i ye si dɔ sɔrɔ min se mɔ nin baara in na o si bɛ ala de bolo sɔrɔ in fana bɛ ala de bolo nin bɛɛ bɛ segin ala de ma o la ni o dɔnna jɔn fɛ i ka kɛtaw i kan k'o de dɔn o de la anw yɛrɛ sira man ka bila an bolo madama nin kɛnɛ ninnu bɛ sigi lamɛnni bɛ kɛ jɔnw kan ka lamɛnni kɛ yan de o de la ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ ko kayfa takfurun ko an bɛ fitiriwaleya ala ma di ko ka sɔrɔ tutla alaykum ayatullah ka sɔrɔ ala ka kitabu kɔnɔ kumaw bɛ ka kala aw ye wa fiikum rasuluhu a ka ciden bɛ a cɛla ko an bɛ fitiriwaleya ala ma di ka sɔrɔ an tulo bɛ ala kan na ko a ye nin kɛ ɲuman na a ka kisi sɔrɔ a ye nin to juguman na a ka hɛrɛ sɔrɔ ko o bɛɛ mɛnlen kɔ ko anw bɛ fitiriwaleya cogoya jumɛn na ala ma d'aw ma a ko wa fiikum rasuluhu a ka ciden bɛ a cɛla kuma bɛ yan de Muhamadu Mustafa bɛ an cɛla ala ka kuma bɛ ka kala an ye o de ye minɛyɔrɔ fɔlɔ ye n'o ye kuranɛ ye kira bɛ taa ka fɛn minnu to an bolo ni minɛli n'a kɛra ye kan tɛ fili o la belebele fɔlɔ o de ye ala ka kuranɛ ba ye ala ko cogo di ko aw bɛ fitiri ala ma cogo di kayfa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullahi ala ka aya bɛ ka kala a ye o dama tɛ wa fiikum rasuluhu a ka ciden bɛ a cɛla Muhamadu Mustafa ka bilasiralikan bɛ an cɛla an bɛ waaju n'o de ye diinɛ bɛɛ dafara ka di min ma o ye Muhamadu ali Mustafa ye ko na mɔgɔw bilasira ta o kɔrɔ segin bɛ kɛ an bolo kɔrɔlen dama de kan kalantina bilen min bɛ se ka dɔ fara diinɛ kan wa kalantina min bɛ se ka fɛn bɔ a la a dafara ala fɛ ka di alakira ma o la e yɛrɛ de bɛna lajɛ yala i ye ala nɔfɛ tuguba ye wa walima i t'o ye o bɛ ye e de la aya sɔrɔlen kɔ k'a fɔ kuranɛ bɛ yen an bilasirali la o sabatilen don wa b'o cogo kelen fana na kira ka kumaw bɛ an bolo k'a fɔ kira ye an bila ɲuman min na o de la hadisa ko jɔyɔrɔw bɛ yen a nafa bɛ yen k'an bilasira tari ma faamu n'o ye alakira ka kumakanw ye sabu ala de y'ale ci k'a fɔ a tɛ fɛn fɔ a kunfɛ
o de la dɔ bɛ se ka kuma dɔ sɔrɔ a ko nin tɛ alakira ka kuma ye o bɛ sabati wa anw bɛ ba fɛn bɛɛ la min bɛ fɔ ko kira y'a fɔ n'a ni kuranɛ bɛ ɲɔgɔn cɛ nka an bɛ se ka sɔn fɛn bɛɛ ma minnu bɛ dilanni kɛ n'a ni kuranɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko kira nɔ la sabu kira kun y'o de ye kira ye bilasiralibaa de ye ala ko kira min ka hakɛ la lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Muhammadu ye ladege yɔrɔ ye silamɛw bolo ladege yɔrɔ ɲuman ye silamɛw bolo o kɔrɔ a ka fɛn bɛɛ la a ka yɛlɛma bolo bɛɛ la a ka bilasiralikanw na a ka fɛn bɛɛ la o la ni kira ka cogoya bɛɛ ye ladege ye o la kira bɛ ladege o la ne ni e ka se ka dɔ fara an ka ɲumanya kan o bɛ sɔrɔ ni o ye o la o tɛ nafiyu nka n'a min ni kuranɛ de bɛ ɲɔgɔn cɛ o tɛ tiɲɛ ye kira bɛ k'an bilasira ne de bɛ kununko a bɛ fɔ minnu cɛla ye mamadu b'aw cɛla aw bɛ fili cogo di kuranɛ bɛ aw bolo o bɛ kɛ kalan wa ala kira yɛrɛ bɛ yen n'a y'a ɲininka a b'a bilasira wa anw ni mamadu mustafa hali bi a b'o cogo kelen na kuranɛ min ye bilasiraliba ye ni yɛlɛma ti don a la o b'an yɛrɛ bolo o la min kan ka to yen kuranɛ b'a tɔ dafa ni min ye e yɛrɛ de kan k'i yɛrɛ lajɛ ye wa man ya'tasim billah ni mɔgɔ min sɔnna ka ala minɛ k'a bɛɛ bila ka jɛ bɛɛ kɔ kuma dɔ la tɔgɔfɛbila bɛ dɔw fɛ yen u ka sow ju la ni maa min sɔnna ka ala minɛ k'a bɛɛ bila jigi kana da foyi kan fɔ ala kuma bɛ yan de jɔn kan k'i jigi da setigi ala de kan wa ala in de bɛ s'a bɛɛ la masaya la kɔni ala kelen don bato ta foyi tɛ yen k'o bɛ jɔn nafa ni setigi ala tɛ la bolow tɛ fara ninnu yiri ninnu la o de la kuranɛ y'o yira se tɛ u yɛrɛ ye u tɛ se ka fɛn se u yɛrɛ ma nafa la jango ma mɛ kuma dɔ la seitanɛ bɛ se ka masirili kɛ jɔnw ye fo kuma dɔ la e yɛrɛ jigi bɛ taa gulo boli dɛlen la i b'a wuli k'a sigi k'a sɔn i bɛ sɔrɔ ka i ka hɛrɛ dɔ i bolo k'o de y'a d'i ma nka la hɛrɛ min ni e y'a sɔrɔ o boli nɔ na hɛrɛ dɔ bɛ dɔ bolo o ka bon o ye nka o tɛ boli sɔn boli ma di dɛ wa puis a dɔn fɛnɛ hɛrɛ bɛ setigi ala de bolo ka tila jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ninya t'a la juguya t'a la diɲɛ o sɔrɔ bɛ tila ala ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ten o de la ibn qayyim al-jawziya a ko a ka kumakan na k'a kana ɲɔgɔn dɔnyɔ garisɛgɛ ɲini kama o sabu garisɛgɛ k'o bɛ ala de bolo k'a di jɔn ma jɔn min ka d'a ye i mana ɲini cogo o cogo ni garisɛgɛ ye diɲɛ ta in n'a t'i ka sɔrɔta kɔnɔ i tɛ fɛn sɔrɔ a la wulibali don dɛ karisa kɛ waritigi ye ala tilal'o la ka ban karisa bɛ kɛ fangatigi ye ala tilal'o la ka ban ni ne bɛ fanga sɔrɔ ni ne bɛ nafolo sɔrɔ o banna a y'a janto nin na e man ka kɛ dansagola ye o ɲini labilen sabu i ka hakɛ t'i da i kan ka min sɔrɔ maa si tɛ se ka don i n'o cɛ la o tɛ i b'i ka hakɛ sɔrɔ o de la kuranɛ ko ten ko ni mɔgɔ minnu y'u gulon ala la ka ala minɛ ko kandalen k'a fɔ wa man ya'tasim billahi mɔgɔ min mana ala de minɛ faqad hudiya ila siratin mustaqim ko ni mɔgɔ min ye ala minɛ k'o tigi de kandara siratigɛ jɛlen kan o la mɔgɔ man ka ala bato ala harfin mbala ntala la o de la ala ko ten ni mɔgɔ min ye ala de minɛ ka ala minɛ i ka fɛn bɛɛ la i ka fɔta la i ka kɛta la i ka lamɛta la ko ni ɲɛsina ala de ma k'o de ye maa kandalenw ye kanda fɔlɔ bɛ bɔ jɔn de yɔrɔ ala k'i sabati a kan k'a fɔ kanda filɛ ni jɔn in bɛ sira kan sira ɲinina de bɛ sira ye nka maa min ma wuli ka jɔ o tɛ se sira da la a y'a janto nin na dɛ
nzigile ala bilasira tɛ dɛ fo a ka ye ko e yɛrɛ wuli n bɛ ala ye o fɔlɔ ye jumɛn itasam birabbika k'i ɲɛsin i ka ala ma i sɛbɛ la a dɔ ko bɛɛ b'a ta la koyi minnu tɛ ala ko la o fana b'u sɛbɛ la dɛ minnu bɛ sitana ko la o b'u sɛbɛ la e min ko ala maa kan ka bila e ni sɛbɛ cɛ bilen wa o de man ka kɛ e kan ka bɛɛ ta ala ko baara la o la bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don adamaden kelen kelen an bɛɛ n'an jɔyɔrɔ don nka i bɛ balo min kɛ i kan ka fɛn dɔ kɛ o waati kɔnɔ sabu kuma dɔ la ala ka ɲininkali bɛna taa se o ma joona ko awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru man tazakkara awalam nu'ammirukum ko yala ne ma si dɔ di a ma wa ma si dɔ kalifa a kelen kelen na wa ma si min yatazakkar man tazakkara yatazakkar fihi man tazakkara ne tiɲɛ dɛ nin don bɛ na an kelen kelen ala bɛna ɲininka yala ne ma da fila kalifa aw la wa si min maa min bɛ fɛ ka ala dɔn ka ala kosuma o si ne ala m'o hakɛ d'i ma wa a dira la waati fila an bɛɛ bolo k'a fɔ an k'an yɛrɛ di ala ma an ka kɛ ala ko maa ye o se filɛ an bɛɛ ye tiɲɛ don nka ni e ma sɔn dɔw sɔnna ne m'i yɛrɛ di ala ma dɔw y'u yɛrɛ di ala ma o de la kɛ ala fɛ i yɛrɛ ye wa ba ala yɛrɛ la i yɛrɛ la a kana sig'a la dɛ ni kɛra ala ko la jɔn b'a fɔlɔ k'i yɛrɛ de ye sabu ala ko de ye jɔn bilasirala ye ka ɲuman kɛ diɲɛ ye ka lafiya ka tila ka kisi sɔrɔ lahara foyi se k'o s'i ma ni ala ko tɛ o bɔlen kɔfɛ ni mɔgɔ min ko n t'a kɛ ala ta ye kabini diɲɛ na yan o de ni balawu don wa kana sig'a la fiyewu don dɔ la hali o waati t'i janya e ni kɔlɔlɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o de la kuranɛ ko ten yala ne ye da fila di aw ma min b'a to si dɔ dira a ma min b'a to hakili bɛ jigin ni ala la o si dira hakili jigili ala yɛrɛ la o bɛ kɛ ni kɛcogoya minnu ye ala ko tigiw di waja'akum nazirun ne ye bilasiraliba bila aw cɛ la min bɛ a bilasira min b'a fɔ nin ye ɲuman ye a y'o kɛ wa juguman filɛ nin ye a y'o to yen nin y'an kelen kelen de ye an bilalen don sira tan tiɲɛ don ma sɔn o de bɛ se ka na nka ma mɛn an ka misigida ninnu na o banna ala ye kira cɛ an ka bilasirali kama wa fɛn kelen ninnu b'an bolo ni o de ye kununko kira ye sahabaw bilasira ni kuranɛ aya minnu ye o bɛ yan wa b'o cogo kelen fana na kira yɛrɛ ka kumaw o sahaba ninnu fɛ o bilasirali la o bɛ an bolo o la hujja foyi t'an bolo bilen ko an m'a mɛn walima an t'a dɔn dadu tɛ yen min b'i ma o de ye ɲɛsini ye wa si yɛrɛ kalifara i la min b'a to i bɛ ala ko dɔn o si fana kalifara i la wa ja'akum nazir bagabalikɛla dira nka minnu ma sɔn dun nin si ma kuranɛ ko k'a bɛ taa fɔ olu de fazuku fama lizolimina min nasir minnu ma sɔn nin si ma si dilen o ma ka ala dɔn nka u ma sɔn ka kɛ ala dɔnna ye kiraw nana ka sira ɲuman yira u la u ma k'a minɛbaa ye fo u tora tɔɲɔ na min ka d'u ye diɲɛ na yan ka danw sago ka sɔrɔ olu de tun kan ka segin ala ma jɔnniw ala ye se di minnu ma k'o bila bɛɛ kunna dɛ olu de fɔlɔ kan ka ala dɔn ni faamu a sɔrɔ man di ka sɔrɔ a ka nɔgɔ n'ala ye se di e ma musa k'a fɔ e ka kɛ an bɛɛ ka masakɛ ye depuis ye e kan ka ala yɛrɛ de fɔlɔ ye sabu i ka dugu kɔnɔ n'a fɔra tagabi don i bɛ yɔrɔ min i tɛ sigi ye ni fanga don i tɛ sigi ye n'a fɔra jɔnni de ye nafolo sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan i tɛ sigi ye o kɔrɔ ala ka di fɛn don
ka fanga kalifa i la depuis ye i kan ka ala dɔ sabu i bɛ k'i ɲɔgɔnnaw de mara minnu dɔw ka ko dɔw ka bɔ i ta ye f'i yɛrɛ sɔn b'a ma caman filɛ fanga kunna o danbɛw duguma dɔ ka faamu la ka tɛmɛ hali u yɛrɛ ta kan fo mago bɛ jɔ a la waati bɛɛ nka ale ma chaise sɔrɔ ala y'a kalifa e la ala y'i bonya dɛ o de la Seydina Ali a ka kumakan dɔ bɛ yen a bɛ mɔgɔw citer ka u ka nafa fɔ nafa min mɛn i k'o jɔyɔrɔ ni i k'o maaya la a b'o lakale a ko khayral muluk masaw la nafama min ka bon masaw bɛɛ ye n'u ka nafa ka bon bɛɛ ta ye k'o de ye ko man amata al jawra wa ahya al adla faama minnu sera ka tɔɲɔ kɛlɛ ka b'o fɛ yen ka mun ɲɛnamaya tilennenya ni laadiriya nin bɛ e de la e min filɛ bɛɛ kunna nin fanga bɛ e de la n'o de ye masakɛ ye ko masakɛw la nafama ni diɲɛ sosigi kɔnɔ ya k'o de ye maa minnu sera ka tɔɲɔli kɛlɛ ka b'u fɛ yen dansago k'o bali ka b'u fɛ yen ka mun cari tilennenya laadiriya nka nin bɛ daminɛ kabiri masakɛ la masakɛ ka jigi bɛɛ la i bɛ jɔda min kunna kana se fo i n'i ka denbaya cɛ la o min mara dir'i ma fɛn min kan ka kɛlɛ pewu ka bɔ ɲɛnamaya kɔnɔ ni lafiya bɛ na o de ye tɔɲɔ ye madama tɔɲɔli bɛ sen na a bila i kunna waati ko don nka anw ka masakɛw ka tɔɲɔ kɛlɛ tɛ dɛ la ale yɛrɛ de ye tɔɲɔ kɛbaa ye a caman bɛ tan de faama caman olu de ye tɔɲɔkɛla ye mɛ kuma dɔ la histoire kun ye kalan de e k'i miiri bani ko minnu kɛra dansagolaw ye u ka fangaw kɔnɔ ko fanga nana laban di wa minnu yɛrɛ sɔnna ka kɛ ɲumankɛla ye u ka fangaw kɔnɔ k'u ka fanga labanna di kuma bɛ yan de n y'a f'i ye tɔɲɔli bɛ se k'a don ɲɛ nka dugujɛ a t'a ɲɛ o kɔrɔ ye di minnu ka fanga bonyana bɛɛ ta ye diɲɛ maramasakɛya la yan n'i ye Namurudu bun Kan'ana ta k'a ka fanga labanna cogo di a labanna dɔgɔya ni halaki kɔnɔ n'i ye Firawuna Musa ta k'a ka fanga labanna di a labanna dɔgɔya kɔnɔ o to yen Shadadi bun Adi o ka fanga labanna di a bɛɛ labanna dɔgɔya kɔnɔ ala y'u labila wa a dɔw bɛ yen olu ta bɛ kɛ diɲɛ dɔgɔya ye ala b'o s'u ma k'o kɛ kalan ɲɛ bɛɛ ɲɛna ka sɔrɔ o don olu de bɛ diɲɛ bɛɛ sanfɛ fanga la nka ala b'u dɔgɔya bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko setigiya ye ala de ye o de la ala ko a ye taama a ye yaala fanzuru kayfa kana akibatu zalimin a ka lajɛli kɛ ko tɔɲɔlikɛlaw ka ko labanna di ala bolo a caman halakira nka kuma dɔ la e yɛrɛ tɛ sa koyi i bɛ sa i ka fanga yɛrɛ la nka tɔɲɔlikɛla i bɛ taa min sɔrɔ i ɲɛ ye o de ye balaw ye o de la kuma dɔ la ala muɲulen don dɔw kɔrɔ k'u t'u ka kotaw la k'u t'u ka dansagow la u bɛ k'a bolo filala kɛ nka ala ko ale ma ɲinɛ o kɔ la tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu az-zalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar ne ala ka kuma ye ko a kana k'aw ɲɛna ko ne ala ko ɲinɛnen don tɔɲɔlikɛlaw kɔ minnu bɛ ka dan sago ka walimuso k'a tigɛ ka bɔ a cɛ kun a mago b'a la waati o waati a bɛ taa ni walimuso ye fɛn m'a sɔrɔ koyi a ka kɛnɛ ko nka kana kɛ aw ɲɛna ko ala ɲinan b'a kɔ faama min bɛ ka fantanw ka hakɛ k'a namara ka bin u kan k'a sago kɛ u la a kana kɛ aw ɲɛna ko ne ala ɲinan'a kɔ ne ala hakili b'a bɛɛ la sinamuso min filɛ ka dabali kɛ a sinamuso dɔ in na walima a den la k'a ta tiɲɛ ne ala ɲɛ b'a la kuma dɔ la u b'u ka diɲɛ sago ninnu dɔw sɔrɔ koyi nka t'i laban ala ko cogo di ko ne ala bɛ k'u to yen de
ka taa se doma ɲɛw bi curu don min innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar don bɛ yen ne ala bɛ k'u makɔnɔ don min o de la kana sɔn ala k'i sɔrɔ o don ka sɔrɔ hali ni t'i ye ala y'o de fɔ a ka kira ye inna rabbaka labil mirsad ne ala bɛ ka u makɔnɔ kɛ ɲumankɛla i yɛrɛ ye n y'a wuli ni min ye wa to juguman yɛrɛ la i yɛrɛ la a y'a janto n na dɛ wallahi jugumankɛla si t'a sago sɔrɔ diɲɛ kalan yɛrɛ ye nin de ye ko ɲumankɛla ti foyi sɔrɔ ɲuman kɔ wa jugumankɛla yɛrɛ ti foyi sɔrɔ fo juguman o ye dali cogo yɛrɛ de ye ala bolo wa kabiri diɲɛ la ya hali n'i ye ala ko bɔ a la lahara tɛ dɛ ɲumankɛla bɛ ɲuman de sɔrɔ wa jugumankɛla bɛ juguman de sɔrɔ a t'i n'a fɔ ɲumankɛla dɔw ti kɛlɛ hali ka faga koyi la mais a bɛɛ laban ye min ye ɲuman mɔgɔ ka ɲini ta ye ɲuman n bɛ fɛ k'a f'i ye dɔ bɛ faga mais fɛn bɛɛ bɛ segin ale de ma ko nin de ta kun ye tiɲɛ ye ɲini ta kun ye nin de ye binkɛya kan de nka juguman ti foyi bange fo juguman n'i kɛra jugumankɛla ye i sigi k'a kɔnɔ diɲɛ kalan yɛrɛ ye nin de ye o la i k'i jija ka ɲuman tɔmɔ a kɔnɔ mɔgɔ sɔn i ka ɲuman sɔrɔ o la faamaw ka nin jɔyɔrɔ in u kan k'o hakili to a la ko masaw nafama min ka masaya ka bɔ bɛɛ ta ye ko min ye tɔɲɔ kɛlɛ ka laadiriya cari justicew la k'a fɔ jugew n'a ma tilen kɔlɔlɔ b'a kɔ jɔnni bɛ se k'o kɛ ni fanga tɛ nka fanga min tuma dɔ la n'ale yɛrɛ bɛ jugew labaara a bɛ gɛlɛya ale k'a kɛ ten o de la a y'a janto n'i bɛ fɛ i ka fanga yɛrɛ ka kɛ hɛrɛ la i bolo i jija a ka kɛ laadiriya kɔnɔ i jija fantan dɛsɛlen ninnu k'u ka hakɛ sɔrɔ n'o kɛra e yɛrɛ mago bɛ fanga min na i b'o sɔrɔ lafiya kɔnɔ hali ni ala ko tɛ hali ni ala ko tɛ jango ni maa min ye alama ye kana sɔn mɔgɔw ka tɔɲɔ i ka fanga la laadiriya sabati n de ye fanga jɔyɔrɔ ye nka ni nin ma ye fanga min na o fanga bi bin sidina ali a ka bilasiralikan na a ko khairul ikhwan a ko badenw olu la nafama ko man kanat fillahi mawaddatuhu i ni minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala kama ka ɲɔgɔn kanu kanuɲɔgɔn bɛɛ ka bon teri kunda an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko mais a bɛɛ la nafama i ni minnu ye ɲɔgɔn kanu setigi ala kama nin ka bɔ a bɛɛ ye a ye janto nin na ala ni jɔnw cɛ jɔn minnu farala ɲɔgɔn kan o dɔw ma kɛ joli kelen ye nka olu kɛra soma kelen ye nka o ma sɔrɔ dɔw cɛ ka sɔrɔ joli kelen dɔw nka o bɔra somaya la nuhu alayhi salam ala ko n bɛn'i kisi wa ahlak ani ka kɔlɛ n bɛn'i n'i ka kɔlɛw kisi a ye ɲininkali kɛ ko kisili bɛ kɛ tuma min nuhu n'a ka kɔlɛ ni u bɛɛ donna kunu kɔnɔ mun ka sɔn halaki in ka n'u sɔrɔ ala ka yamaruya kan kɔnɔ nuhu muso n'a den n'i ka kɔlɛ bɛ yen n'a bɛ daminɛ i ka du n'o ye joliya ye ani furuɲɔgɔnya ye i ka du dɔ dɛ o de la nuhu ko ten a ko ala n den ma sɔn ka don nka n den ne ka kɔlɛ dɔ don dɛ a ko n den ye n ka kɔlɛ dɔ ye ala ko cogo di ko leisa min ahlik i ka kɔlɛ tɛ a joli don nka ala ko i den tɛ i den yɛrɛ tɛ dɛ bali i ka kɔlɛ tɛ a tɛ jate i ka mara la mun na sabu ma ɲɔgɔn sɔrɔ ala la nka o ye ɲɔgɔn sɔrɔ joliya la mais a ye ɲininkali kɛ ko jɔnni kɛra nuhu ka kɔlɛ ye muso ma sɔn den ma sɔn ko jɔnni de wulila ka kɔlɛ minnu n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala kama ka fara ɲɔgɔn kan wa nin de ka bɔ a bɛɛ ye teriya siman bo ka nin bɔ ni ala ko jɛ ala ko i ni min se ɲɔgɔn ma o teriya de ka bɔ a bɛɛ ye sabu ala ko ten al akhilla yawma izin ba'duhum
لبعض عدو سجى إدرا إيه إدرا أقول لا هرجو كانيون الله أكبر تيرو كابينيون جوي إلا المتقين فناكرا من زونك على نسراني باوي الله أكبر إدرا تري بينيون جوي sabunde ala ko bora teriyala abake jiye jede kanya wallahi jiye jey ka faranyonga ka sabati ka surati doka o mano wallahi foni ala ko faralaka ko de la ko te kanyon yawma izin la rajodo way nyogon jugude jugu ya de bi wallahi kanyon che foni minunga kanu kera ala kama kanui Allahu Akbar ala no feto koy ngano borala atike tiriye ayo tike eche Idra wala ya jija ini jonyo che abi farali mi ngay nyonga ala kama ayake ala kama kanui Allahu Akbar ay nyomine maoma ay nyomine ala kama ko ala de che tigi ulu ti nyombla fiu fona kera ala kama Allahu Akbar bike لا كامودي ودلا ايا جنتو نقص به ايوه ابي فين بينغ اياك على كما نباك اياك كما نباتو اياتو علي كما الله اكبر ابني فوي مامبو كامين بو يندي ودلا سيدنا علي كان كما كاين ايوه ko kanunyo ani balma wala nafama ko de minu ni ka balma ya kera setigi ala kanuna Allahu akbar ini minu ye nyongam ala yɛrɛ kama o de ka bɔ a bɛɛ ye balimaya bɛ yen joliya nka kuranɛ tilala k'a fɔ muminu k'olu fana ye ɲɔgɔn balima ye innamal mu'minuna ikhwa a ye balimaya di minnu kɛra ɲɔgɔn fɛ ale ala kama kuranɛ ye olu fana kɛ balima ye o de ka bɔ a bɛɛ ye Seydina Ali kan bilasiralikan ninnu a ye min tɔgɔ a la a ko khayru nasi man nafa'a nasa Allahu Akbar ko maa min fɛnɛ hɛrɛ ka bɔ mɔgɔ tɔw bɛɛ ye mɔgɔ min ye a ɲɔgɔnw nafa ka mɔgɔw nafa o de la Yahya bun Iyad a b'a fɔ a ka kumakan na ko i ɲɔgɔnna ka hakɛ kan ka y'i bolo hakɛ 4 a ko n'i ma se ka maa min nafa ko kana sɔn k'a tɔɔrɔ hakɛ 4 o de don o mago bɛ kelen min na yan a ko n'i ma se k'i ɲɔgɔnna nafa ka hɛrɛ k'a ye ko i jija e kana sɔn k'a tɔɔrɔ ne fɛnba ye a y'a janto nin na se ma kɛ e ye ka mɔgɔ dɔ nafa kana sɔn ka k'o tigi tɔɔrɔba ye jangan ka to mɔgɔw ɲinɛna fɛnba min kɔ nin y'o dɔ de ye adamadenya kɛra contraire de ye contraire o de kɛ n ka kɛ ɲɛnikɛla ye adamaden caman kɛra tiɲɛnikɛla de ye e ma se ka mɔgɔ nafa ko kana sɔn tɔɔrɔ ka bɔ e bolo ka ɲɛsin a ma ne Yahya ka kuma ye wa ko fana na ko n'i ma se k'i ɲɔgɔnna tanu ko kana sɔn a tɔgɔ ka tiɲɛ e bolo n'i ma se k'i ɲɔgɔnna tanu k'i kana sɔn fiyewu e ka k'a tɔgɔ tiɲɛbaa ye nka nin de bɛ yen bi kosɛbɛ o la an ka ɲɛ don bi la hakimu dɔ ko a ka kumakan na a ko nahnu naishu fi zamanin ko bi kanw bɛ balo waati dɔ kɔnɔ in sami'u anka khayran akhfawhu ko ni mɔgɔw ye hɛrɛ kuma mɛn e la k'u b'o dogo in sami'u anka khayran akhfawhu n'u y'a mɛn karisa ni ɲumanya in b'a la fɔ ni sire don a bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye k'u ti fɛ u ka dɔ e la akhfawhu k'u b'o dogo ko an b'o waati de la bi o la a bɛ fɛ ka kalan dɔ di ne ni e de ma n'i y'o waati sɔrɔ i bɛ taa di
ne kala fɔlɔ min ye k'i ka ɲumanya bɛɛ kɛ ala kama Allahu akbar idra kɛ ɲumangɛla ye bil ikhlasi ni kɔnɔnajɛ kana kɛ mɔgɔw kama sabu an bɛ waati min yɛrɛ la adamaden minnu bɛ yen bi n'u ye ɲuman mɛn e la dɔrɔn akhfawhu u b'a dogo o ti fɛ maa si k'a dɔn wa in sami'u anka sharran azauhu Allahu akbar abani idra n'u ye tɔɔrɔ kuma mɛn i kan ko karisa a ye nin kɛ k'a hakika dɔ tiɲɛ do tiɲɛ tɛ o tɛ yen dɛ bal azauhu o kɔrɔ ye di al-izaa arajo so tɛ cɛrinin kɛ ko azauhu k'u bɛ kɛ arajo so ye ka taa Allahu akbar wallahi o bɛ taa k'a sɔrɔ tiɲɛ do tiɲɛ tɛ u ka mago t'o la dɛ la juguman ma mɛn wa a banna k'u bɛ taa n'a ye ko an b'o o waati de la ko wa in lam yasma'u anka shay ko n'u ma fɛn mɛn i la dun k'u b'a crier u b'a da i la o ma mɛn nka u yɛrɛ b'a imaginer karisa ye nafolo min sɔrɔ nafolo in tɛ sɔrɔ gansan koyi a kelen ma bɔ o bɛɛ taara ɲinini na san fila dɔrɔn e nana ni nin miliyɔn caman ye a donna dɔrɔgu feere de la siga t'a la u b'a imaginer nin de bɛ yen ni ɲɛnamaya kɛra ta i bɛ taa di hakilitigi faamutigi kan ka taa di o de la jɔnw kan k'u janto ko don dɔ bɛ yen nin bɛɛ kɔfɛ a fɔra ma a kan'i tɔɔrɔ hɛrɛ la o de la hakimu kelen fana bɛ yen ale ko a ka kumakan na a ko man qala fina khayran fal khayru lahu a ko ni min ye hɛrɛ fɔ an na ko hɛrɛ ye o ta ye man qala fina khayran fal khayru lahu a ko ni maa min ye hɛrɛ fɔ an na ko hɛrɛ b'o tigi ye wa ni maa min ye juguman yɛrɛ fɔ an na ko a bɛ segin o tigi ma a kana se ka na dɛ ɲuman wallahi maa o maa kɛra mɔgɔw kanuba ye ka ɲuman nata n'o ye o tigi yɛrɛ de ye ɲuman sɔrɔbaa ye wa maa o maa ka miiri de kɛra ka ɲɔgɔnnaw k'u buruja k'u tɔgɔ tiɲɛ walima ka tɔɔrɔ se u ma kana segin a la dɛ tɔɔrɔ bɛ laban yen de o de la kuranɛ ko ni n de ye lafiya sɔrɔ ka kisi sɔrɔ ni min zanuyara a tigi fɛ et puis kabiri diɲɛna ye man zakaha maa kunnajara maa min ye nin sanuya e t'i tamasiyɛn bilen ni juguman ye hali i jugu fɛ sabu k'a da i la ti foyi tiɲɛ n ye min fɔ a ye nin y'o ye dɛ a dara la ti foyi tiɲɛ o la n'i ni sanuya ka ban i lafiyara ya kuranɛ ko wa kad khaba man dasaha ko mɛ maa bɛɛ bɔnɛna maa min ye nin bɔgɔ la don maa min ye nin k'a nɔgɔ ni juguman ye i y'a ye ni bɔgɔ la don n'o de ye ka ni su don ja mɔgɔ bɛ kɛ balo la ka sɔrɔ balo kun ye min ye o su don bɛ e fɛ sabu ni ɲɛnama de ye ni ye ni minnu tugun bɛ ala n'a ka kira ka bilasirali kan kɔ ni y'o nin bana o la o tigi salen jɔlen don ni dusukun sara ka ban adamaden tɛ yen fɛn in bɛɛ bɛ yan de alqalbu dusukun ni dusukun sara dusukuntigi tɛ yen o de la ka yira ne ni aw la min bɛ diyagoya kan o de ye k'an ni sanuya wa ni tɛ sanuya ni foyi ye fo ala kira ka bilasira kan a ye min sɔrɔ ala fɛ o belebeleba min dira ala fɛ a ka kira ma ka ne ni aw ma ka ni sanuya ni sanuyala albay'atu ala al-islam silamɛya bayi a kɛli ka layidu di ala ma ko n tɛ fila fara ka i ni sanuya ka bɔ batomafɛn bɛɛ la fo n'a kɛra setigi ye e dara la ko kelen don ni sanuya ko foyi tɛ bato ne fɛ bilen n'o ala ye tɛ ka layidu di ala ma ko ne tɛ jɛnɛya kɛ i ni sanuya ka bɔ wali hakɛw la walimusow tora tigiw bolo walidenw tora tigiw bolo e ni sanuyara e ko i tɛ sonyɛli kɛ i ni sanuyara ka bɔ wali hakɛ tali ma ani n tɛ namara kɛ
enni sanuyara ka bɔ mɔgɔw janfali ma ndinde faga enni sanuyara ka bɔ ni wɛrɛ tiɲɛli ma ni Mamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ o de ye ni sanuya tɔ dafa ye wa fo nin ka sabati silamɛ kelen kelen bɛɛ la fɛn ninnu mana ten nin dira ninnu de ma o tuma Ala tun b'olu de fɛ ka tɛmɛ e kan wa fo nin bɛ ka lajɛ baya a dira sahaba ninnu Fatumata don a dira o muso ninnu de ma e muso dun la Ala b'an bɛɛ de fɛ seli kun dira o muso ninnu ma nka e muso filɛ seli la Ala kɛra olu fɛ cogo min a bɛ anw yɛrɛ fɛ ten baya dira minnu ma k'u bila sira nka bi yɛrɛ ni baya bɛ yen ko nafa b'a la a bi nafa ka bon a kununko ta ye olu b'an don dɛ ni kɛraw bi ci jogojuguya warala yɔrɔ minnu de la kana mɔgɔw bila sira wallahi bita de ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan olu b'an don dɛ kira dɔw cira ka taa tɔɲɔ dɔw kɛlɛ yɔrɔ dɔ la Lutu cira ka taa kuma ka mɔgɔw fɛ ka lutuya dabila Shuaibu cira ka taa ahlu Madiyana ma k'u ka kilew tigɛli dabila bɛɛ cira kiraw ka ci ka t'u ka mɔgɔw ma danzako ni tɔɲɔ min bɛ o ka se ka taa kɛlɛ nka an ka bi waati kira da ye Muhamadu Mustafa ye n'o tɛ ni Ala tun bɛ kira ci est-ce que a tun bɛ kɛ waati ko ye kira caman kunna ci anw ma waati kelen na sabu tɔɲɔ bɛ yen ko kiraw nana signalé u ka mɔgɔw ye a ye nin don a ye nin don a bɛɛ dafa an bɛ Muhamadu mando la bi o dama tɛ dɛ la anw ta da sagora ka tɛmɛ a bɛɛ de kan billahi al-aliyyil azim Lutu ka dugukolo waja'alna aliyaha safilaha a ko Jibrila k'a tigɛ mɛlɛkɛw k'a tigɛ ka dugukolo sanfɛla k'a kɔrɔta ka n'a firi duguma munna ko cɛ ni cɛ bɛ ɲɔgɔn ɲini nka k'a fɔ furu sirila o don na an m'o mɛn bi cɛ ni cɛ furu bɛ siri mɛ kira yɛrɛ ye nin dɔn ni bɛ alfitina al-kubra ni b'o ɲini Ala kira nɔna ye kuma min fɔ nin diɲɛ laban in na k'a kow bɛ kɛ a kow bɛ kɛ kira ye nin fɔ a ko ya'ti ala nasi zamanun yutazawwaju al-ghulamu kama tutazawwaju al-mar'a a ko don dɔ bɛ na ne Mamadu man don na wallahi kamalen kɔrɔ jɔlen de bɛ furu ka taa cɛla la i n'a fɔ npogotigi bɛ furu cogo min ka taa cɛla la a ko a dɔ bɛ na sadaka rasulullah ka diɲɛlatigɛ min bɛ taa kamalen i sera yɛrɛ ɲini ye dɛ diɲɛ min bɛ taa an b'o waati de la alaykum anfusakum a k'a yɛrɛ ɲini yɛrɛ ɲini na ani k'i yɛrɛ sɔrɔ ka Ala sɔrɔ foyi tɛ an bolo o la min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan kira ye min di cɛw ma musow ma n'o y'o minɛ ka sa o ka Ala kira nɔfɛ n'o de ye bayi a layidu 6 ye ka layidu di setigi Ala ma ko n tɛ fila fara a kan ne tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ne kira Mamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ wa ni nin dafara maa o maa bolo kira Mamadu Mustafa de ko i tɛ jeni bilen a ye nin kɛ dɛ maa tɛ bonya nin ma Ala ka wele da kan an y'a daminɛ ni nin de ye nin aya in a y'a janto a la ko anw bɛ fitiriwaleya Ala ma di ka sɔrɔ a ka aya bɛ ka kalan an ye Mamadu b'an cɛ la n'o y'a ka kumakan bɛ an bolo ka wele da min nɔfɛ an bɛ baw ladi mais Ala anw bɛ kafiriya n'an ye e Ala bila i ka kira ye min fɔ Ala n'an y'o bila an bɛ kɛ fitiriwale ye i ma nka n'o tɛ tiɲɛ na diinɛ in tiɲɛ bɛ yen min tɛ yɛlɛma fiyewu hakika bɛ yen dɛ maa man ka fitiriwaleya fiyewu Ala ma kan ninnu to an bolo o de la Ala y'a laban ni min ye wa man ya'tasim billah nka ni mɔgɔ min ye Ala de minɛ k'o de kandara o la Ala minɛbaa tɛ foyi ye fo maa min sɔnna Ala ka fɔta la wa Ala ye nin de fɔ k'a ɲini an fɛ wa kira yɛrɛ nana ka ɲɛnamaya kɛ ka nin de ɲini Ala ko ni maa min jɛna ni o ye k'o tigi de kɛra kandaba ye ka taa Ala ka siratigɛ jɛlen kan Ala ka ɲɛ o kandabaw la
ay min be suina inshallah ne oklo gaske afami ko nyuma ya rabbi ala ko danawma ka bara fena kana ala ko sidnin awma ala ko kaka ala yakama ni ala kira horomay sallallahu muhammadin wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni baara sanumai a kuncɛra ni ko kun ye min ni ale la baara la adamadenya bɛ bonya sɔrɔ silamɛya b'a seyɔrɔ ɲuman sɔrɔ silamɛya donkan layidu 6 cɛw ani musow u jɛra ka ni layidu 6 in ta Alahu ye an ka jɛ an k'o sariya ɲɔgɔn fɛ. Nti fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti suyɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'a dɛmɛ ala ka dafalo nɔgɔya ala ka n'aw laban kan n ka jurumu yafa ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammadu. An badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin y'an ye Côte d'Ivoire jamana ka kɔrɔkɔ Fédération Pro 1 kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin laada min b'u bolo ni ka ci bila an karamɔgɔ ma a ka den di u ma min bɛna silamɛya ɲɛda ɲuman yira u ka mara kɔnɔ ɲinanta in denkɛ min ye kɛnɛ sɔrɔ ka seereya o ye an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ denkɛ a se Yeli Sharif Ahmad Tidiane Haidara min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye ni ɲangaraka kɔnɔ ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala ka kɛ kolosuma ni basigi ye ka don diɲɛ kɔnɔ ni mawludi den yɛrɛ hɔrɔma ye foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di an fa n'an karamɔgɔ ma a se Yeli Sharif Usman Maran Haidara ala ka n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ. صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا